Malikono ani maliko ka fo ka walima don sangane wati be jemkan kanu baw madama atefo amunu ko ka damne tene ka tabla ala musa 10h 11h ka fo ka walima don aka kanu ko tigabal la ka taganyeshi jemkan ma ka fo ni dali masaka jiye ni dokun wure joto ye baw bi tene do ye ka beni septembre clemwa ani kono don sama fane mo ni nduri lala ko yati samira sanogo eni sogoma kon bashitira demadu ma alhamdulillah kuri bashitena dogo franka akara chugodi bashi fuiti ajara ko alhamdulillah aywa ami do okay ni dogo nkura min joli aka sigo kunchanya na amina ya rabbi alaka hamna ko be no ya amina rabbi ka kene ya dafali amina aywa samira utu yakili na amala me baje kulifu mali ko do mali ko ka fen sigle no ka jabaran su mandi koron sanga ko nana ni ode Shirifula TV ambu foku barka da fa ka foku ku bismillah ka jamu ka mandi ode daboto e ni we so ko ma donwe lala kuyati ki foki wali mando o jarani ma invité biblo bi de aywa samira ay wele blama kerengereni ma ni am sika fo dunante émission kon nana tuguni sangani wati ni amako sirama abina nga wele jadi kasiba nga flelke bako bo kumpana o ami puma di arema o aka foli la se la me baje kuluma ka sinkukura ka to na jamu fo la me baje kulu ana joro aywa mbalma ke ni sokoma man sokoma restra alhamdulillah université alhamdulillah nti aywa ni ye kokura Shirifula tele jabaran sanfé keren ni ala jamu kan sokoma donuka aywa aka kan ka foli la se la me baje kuluma ka sinkukura ki to ni jamu fo la me baje kulu ani joro okay ajaran ko sobe nga foli be Shirifula flebaga belajele ani anga chokoroba no ba madani aidara ya na dinga belajele awere nga foli ba belajele ya fotogomna ne to ko kaba job ne groupe scolaire universitaire Tubakula Sandukure nyama bay ni anjabala folo dobe hippodrome na dobe konyumani jalakroji do fana be sirakoro o fana ko fe ni association de nabe fo association des écoles élites privées agréées du Mali AIPEPA o fana nyama ba nabe fo président o fana ine oui aywa samira tete meninga adu ay mimi fui ko ne kapa atigibulu isiza me kaba dufu ko sebe ula ka maw hakli la somi ka fo a wele kunemi ni akoko école ko jume feto en to ko tebe AIPEPA o ye kalango tomba doy ko sebe alere kalango ko nye babai ane kalanta to o de ye pamokle nye wawai ni ma flish ni ngena do o donc ola nyi wele blama anga na fugurbo dabadala donc sani ya ma bala kalanta barochi la mita technicien français ko sebe ka tezara ke ka kaba bismillah o ka kere kodi ka so ga do jëm na la sera tezara premier amo shuru ko di kabama kabaka se ka farfo no yari ni ga luga damme amona gani dey abe min wuli tasuma kawa mon père Mali bebe ni lele bara ni Afrique be ni lele ni infusé ka jikala ka ke teka unele jela mon père ngaka ditme ani mbo gundo dima te zara mon père am bebe ko kele na sare ni akuma bay e ko na surprise kilo ni do bien mangani sisan wani ye to ko ta tezara to ka tedi abisa pita babo ni ke wore be ni ya kila kura ka segi kana na ka ke go go wa ne ba infusé de mi ha même bien ya kila kwa appelé mo wa je mo ni de to ka te la higa so za go le be felife ngade Jama jara kadua ke tezara makele ngadanga mena budje Allah farafidenu jara kadua ke tezara makele ngadanga mena mudunchi Allah tezara
Lala Kuyate mun ye an donganye dugubla o de ka fiyɛ lada wuli n'o kɛra ni angele in ka PDG ko bisimila o sagan na an bɛ taa Kita n'an sera Kita an bɛ taa Farajetu ferme ko Amadou Sow n'i b'a fɛ ka ɲini b'a fɔ ko vie ko Jɛmukan in kanu b'a dɔn ayiwa ko a bɛ min fɔ an ye ka daminɛ tɛnɛn fɔ alamisa a b'a filɛ ko a bɛ baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo tiɲɛ yɛrɛ la k'an fana bɛ so fo awɔ k'an b'a fo kosɛbɛ a ka kanu na k'a fɔ a ka bonya la k'ala k'an to ɲɔgɔn ye ala ka kanu sinsinni to an ni ɲɔgɔn cɛ halisa an b'a kɛ cogo di ayiwa Samayira yaasa ka se ka hali bi an fari tɔ bɔ ɲɔgɔn na ko zigiri mama karamɔgɔ Shole ayiwa karamɔgɔ Shole ale ka nɔbila bɛ yen an b'o fana ɲɛbara dɔɔni ka sɔrɔ ka segin ka don Jɛmukan kɔnɔ awɔ an b'a so Kuyate ko ala ka Mali kisi fitina ma amina ya o yi do dai surtout ni wakati na fana do mani no yo ko ala kan kisi fitina amina ya rabbi fitina mai amainde dara Kuyate mani vinde fitina fota do aish dara Kuyate mi do de ke mate kele damne do ta labando awa mi do ke ala ka ati madam amina ala kan kisi sitane ma ala ka yakuma bala jisma ken ko infra amina ko do fu mun tasma men na kuma ami jike ka fa kosebe na men na jisanfe ala kana men na jisanfe rakuna fana davi kosebe anyuta aiwa ka mawsigi meka an lage kosebe o do kumbana watina awo ni flotade aiwa Samayira te basi ya fa cogo mina in wakati nunu mana se mbado jabarani mamunu ba ko presile no kasika la halaya soro bi kuna fon ko tabulu la wala ami independenta kanabla kosebe nanya leta iba ka fo la kana ko binan kun kan Samayira anga chede nu ya anga sora suye ulu ko ni wuli ka jo sabati kasika ta tajita mobili do no citer nuye ka to lu danda ka bo Côte d'Ivoire ka ani Niger ka se Mali jamana konna la Lala Kuyate watla bayna mawjugo keme ka barami sigi ode kasika bonne baflata ka nyishi anga dul batalaw mo mobili bulla Lala Kuyate ani mana mo smalo ko do Lala Kuyate kanya mama munu be ni tajuye ba Mali ba konna na ode se yatigala ba Mali ba o manya ma o krena ma o masire tabo Lala Kuyate o ya ayira ka fo uluka bara de yi kasika jama ko ndo ni yaf mabla jamana ko tanga ko kishi fa ka se o bulu ko na fe mo o kuma konna na e wi ka jo sabati
Lala Kuyati Kata Usiterni Biswa Bunyongo Kudo Kabo Konwari Jamana Konana Lala Kuyati Kana Bamba Liba Kono Kase Bamako Konana Kabeni Sibirido Temenenye Lala Kuyati Ako Kabo Yefaya Ako Lala Kuyati Mashi Kuzigima Awashi Lala Kuyati Makuluma Adimi Lala Kuyati Bela Jini Masira Akaso Kasana Masira Tabao Uluka Dodoliye Ako Lala Kuyati Otemene Kofe Ako Do Fanje Temene Fana Lala Kuyati Ebaye Kafo Masira Tabao Sirami Kodu Kabo Sira Sofe Akadi Kosba Uye Ubi Dileka Yaf Mabala Okakero Juta Kanyeshi Angamuli Bolo Mo Lala Kuyati Sira Infe Akaja Bamako Anisika Soni Nyonche Ako Lala Kuyati Gawama Bolo Konana Masira Tabao Yevana Uye Siterni Biso Bonyongo Uludo Dodo Kabo Nigeri I Danjaula Kana Gaw Kona Lala Kuyati Munu Bela Jenenu Ukumfa Metajula Lala Kuyati Kasiga na Bama Liba Konana Ako ni bara inke kunyemiye udiye Kasiga Janva Jugu Nunu Lala Kuyati Abeke Mamunu Fe Uka Janva Usegu Umo Lala Kuyati Kala Duna Kafo Bara Ngoni Anato Sena Ulasa Kasiga Tajiduna Nunu Nakadi Kafo Mali Jema Kondo Bela Jene Tangane Kakishi Ma Hejien Fama Fe Madamani Ubetani Segi Ubuno Kunka Abla Ijara Aleka Fasuro Misa Luka Bokana Blakono Kosebe Samera Ali Biametu Kana Blakele Ngono Keren Nala Lakana Ko Bina Kunka Alisa Iba Kafo Mime Talike Fire Ali Kumukulun Konana Anga Finintigu Uwilika Jo Sabati Mfana Minkera Sababu Ye Kasika Bamanchi Tiglama Udaka Yoro Tambo Nyongo Kolude Koni Soro Uyoro Inaino Fire Nyerani Bamokoche Samaira Kati Teme Kilometri Bioro Bonyonguka Lala Kuyati Isara Kaselawa Nserai Ni Bura Kasela Ebenye Tuminga Ude Fire Lala Kuyati Ubamokoche Kilobina na Bonyongo Do Akuni Ye Ata Kalagani Watla Baina Bamako Anise Guche Ataba Uchamabe Adon Bawo Kamanaga ni Lala Kuyati ni Bla Usraka Manukuma Ukume Diliki Soro Bawo ni Watla Baina Majugu de Kemeka Yenke Udagaro Lala Kuyati Manukuma Ubeto la Malama Ke Kama Bali Kata Utayoro la Ako Udesati Lala Kuyati Kama Wakleji Kafo Sibirido Uyaf Mabala September Klemwa Ani Ulumvla Lala Kuyati Ulmasiri Tabao Uyeganke Ako Sanu Duguche Lala Kuyati Uyegoshulu Ke Famla Jenefe Umingira sababu Kasika Majugu Nunu Udagaro Chama Ta Anuko Lala Kuyati Fire Kono Ulu Filengulo Chiku Da Kulonchikui Ako Lala Kuyati Kase Fire Aniko Susa awo fana ye fore badoyi ako yimfana Lala Kuyati ukungeme yenge odaga yoro yi ubina uka ijamva jugu ke dugu kono kabule kata onyema dugu yene ako Lala Kuyati ulmasul taba somona ulaminke Lala Kuyati ufleka yaf mabala zulenda unofe zulenda le Lala Kuyati memi mfuyi uyiri tara no bokui utara sura majugu nyungo ngeme ka uka barake mino chamade tonyonkai Lala Kuyati ubidu kashiro mino uchamabe Lala Kuyati fakasi uma chamama ubitoka nyongo so yoro nutomina ako ulmasulu taba Lala Kuyati kasangano ukabara nyado yesani duguche uyesusulu ke Lala Kuyati memi mfuyi mi ngoni nkoko alesentika ka Lala Kuyati ko abisi abe boliko nundu waso nga ulmasulu taba kemeka feroba jensi singa dobe nyefe dobe kofe dobe sanve dobe duguma Lala Kuyati mama so lai ko bla jene ko ni daji Lala Kuyati ako ka makli jika fo ni watla baina telma manyu nu dame oyerela ukume bo soni son ebo yo osentika la ube minu so la kasera ani santika ni nyoncha guduma yere kesa sanve ko akerati Lala Kuyati ako uresira tikala ulmasiri tabao okelenga ni korofo ngoni me memi infue Lala Kuyati uyi fero ni dabalo sigi senka ako korofo ngoni meni kasera zantigila akaja mbali dembela jene ajara uyi wawa fo ulmasiri tabao uyi ko bo ni hakilina tiga na leye uluka unasika bobo ngoko kata segu kasoro umajura fenabli abla jara aleka fasirikele do Samera ami do gal sanga finiti wala ku fangasi jugu ala ku luseba mai independent bla ami indicateur de renouveau ta nyota Samera iba ka fomi metallique emballement chrétien école munumbe jamana konna la olu kol karamo ko ni olu koni bora uka barawla oni wakati konna uni uka école sotiku ko di ku benata kiri bina kun kan so madaina biyara kuy Lala Kuyati ako niye atagalage la fasale kuluba mimbe ye kalankara mogo chwala chrétien kalanso konnana Lala Kuyati oni uka patron ni nyonche bema ye kola kuy ako niye atagalage okuma fe ka ko England chumina abena fo odima sabati ako odisa tigala kabeni tene do septembre klem ngoni kono tonye kuy ote biwa
a ko dala ko te kirisoba dɔ kɔnɔ Bamako kɔnɔna na a ko o na ɲɔgɔn sɔrɔ ye a ko n'i ye a ta k'a lajɛ min fo dala ko te ko in o de ye ka se ka taa yafuma b'a la kiri tigɛ o ni ɲɔgɔn cɛ a ko lafasali kuluba in kalankaramɔgɔw cogoya chrétien kalansow kɔnɔna na o kɛn bɛ ka tabale gosi ko ye o ko dala ko te fɛn caman de bɛ minnu kan ka di olu ma a ko u ka hakɛw bɛ o la a ko indemnité a ko dala ko te kɛrɛnkɛrɛnnen ma min bɛ tali kɛ u ka kalo caman de bɛ olu tɔrɔmɔɲɔgɔn ma di olu ma a ko prime indemnité ma sara a ko droit à mot o ma di a ko indemnité de préavis de licenciement ka maa lasɔmi k'a fɔ dala ko te ni nin waati in sera ma fɛ ka baara jɔ ko o ma kɛ o la tɔrɔmɔɲɔgɔn dɔ kan ka sara olu fana ye o la a ko dala ko te ni a ta ka lajɛ a n'a kɛ u ni u ka ɲɛmɔgɔ de ma ɲɔgɔn faamu o la a ma ɲɛ min kɔ o ye ɲɔgɔn wele bɔgɔ jenini kan ka bɛn ni bi tɛnɛndon in dala ko te septembre tile 29 u ko u na taa ɲɔgɔn sɔrɔ yafuma bɛ kiri tigɛ mɔgɔ ɲɛkɔrɔ a ko dala ko te jango min jo bɛ a la o ka jo jalakɛtigi o ka jalaki ka maa hakili jigin k'a fɔ u tigɛ tile 26 tɛmɛnen u tun ye sigiba dɔ kɛ walasa ka se ka bɛnkan sabati u ni ɲɔgɔn cɛ ko nka u ma se ka bɛn kelen kan Bela Kuyati bamananw ka kuma tɛ ko n'i ye kɛlɛ kɛtɔ ye mɔgɔ nɔfɛ i b'a sɔrɔ 15 ko bɛ du kɔnɔ ko b'o kɔnɔ n'o tɛ 10 don ko di baasi tɛ bɛsi tɛ ale ka fasiri ɲugu salo ɲugu ne bila ye Samaira an bɛ dugawu kɛ Ala ka bɛnɲɔgɔnya sabati amina yarabi n'o tɛ a ko in ma nɔgɔn o don ayiwa Samaira an bɛ to indicateur kɔnɔ halisa an bɛ taa Bankasi mara la n'an taara yen Samaira nin tɛ kunnafoni duman ye fiyewu barika d'a kan i b'a ye k'a fɔ foro minnu bɛ Bankasi mara la waati in kɔni na ko fɛn ɲɛnamaw de bɔnnen bɛ foro ninnu kɔnɔna na Lala Kuyate ba ye u yɛrɛ marakafo kɔnɔ Bankasi o cercle kɔnɔ kilo 80 bɔɲɔgɔnkɔ ani Bajangara ni ɲɔgɔn cɛ a ko da bɛ sɛnɛkɛlaw ya bi sunɔgɔ tɛ o ye dɛ a ko o kɛlen kɔfɛ ka sanba muɲu ka fiɲɛba k'o muɲu ka tile baaraw la Lala Kuyate u ka forow kɔnɔna na a ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ forolafɛnw sera tɔnɔbɔ ye a ko Lala Kuyate yafuma bɛ kabako yafuma bɛ fɛn jugu insécurité bamanankan cogo di o tɛ fɛn ɲɛnamani ninnu ye fɛn ɲɛnamani de filɛ ka poye ka bɔ fan wɛrɛ fɛ ka fara kɔnɔ dɔw kan ko des oiseaux migrateurs Lala Kuyate des oiseaux migrateurs granivores o de filɛ ka poye ka bɔ ka na u ka forow bila lajɛlen kɔni minɛ Lala Kuyate a ko n'i ye a ta k'a lajɛ nin ko in kɔni a n'a mɛn a fɔra ko e ka sɔ bɛ ka daga fa ko kura fara ka kɛ a kan koyi a ko bawo ni maa min ye Bajangara mara bolo fɔ bi a ko ka maa yɔrɔ min fɔtɔ don n'o ye Bankasi o cercle ye a ko ji kɛra sababu ka tiɲɛni kɛ yɔrɔ dɔw la ka sanga ni fleuve suru olu ka ji ye ka fara o kan lakanabaliya o fana bɛ nin yɔrɔ kɔfɔlen in na Lala Kuyate fɔ ka se yafuma b'a la kɔnɔganw caman ma a ko min kɛra sababu dugu caman kan u ka sigiyɔrɔw bila ka sanga ni gɛrɛntɛw ye a ko Lala Kuyate n'a ma ɲɛ k'a fɔ minnu sera ka to yen ka sɛnɛ kɛ a ko ɲɔ ɲalen kɔfɛ a ko kɔnɔjuguw filɛ ka poyi ka bɔ ka na sɛnɛkɛlaw k'o jigi tigɛ a ko ɲamiya ani ja ye foro caman ko ni olu sɛbɛ kɔrɔ tiɲɛna septembre tile 25 a ko kɔnɔjugu ninnu yera ye a ko septembre tile 23 tɛmɛnen u yera dugu la min bɛ pisa fana ko fɔ Lala Kuyate ye o fana taara tiɲɛni barika sɛbɛkɔrɔ bonya a ko dugu saba dɔ bi Bankasi cercle kɔnɔna na minnu sɛnɛkɛlaw ko ne bɛ kamanagan minɛn kɔnɔna na a ko da bɛ o ye sunɔgɔ tɛ o ye a ko u bɛ kamanagan ani degun minɛn kɔnɔna na a ko u ko ne b'a la ka min kɛ bi Lala Kuyate hali ɲɔ o ma kɔgɔ ka ɲɛ koyi ko nka u b'a ka Ala na ka taa ɲɔ de kari ka bɔ o sun na walasa kɔnɔniw kana taa ni o bɛɛ lajɛlen ye ni u sera ka min sɔrɔ ko o na o kɛ dayirimɛ ye Lala Kuyate i yɛrɛ dunya ale ka fasiri ye min salo ka bɔ indicateur kɔnɔ Lala Kuyate Samaira an bɛ dugawu kɛ Ala k'a n'u jigi tugun n'o tɛ a ma nɔgɔn ayiwa ka kunnafoni balan datugu bi Samaira an bɛ soir de Bamako ta kosɛbɛ n'an y'o ta min bɛ tali kɛ an ka jamana premier ministre kɔrɔ la o ye Musa Mara ye ale kɔni tun bɛ bɛrɛ la bi kɔni ko a kan ka taa kiiri tigɛbaw ɲɛma ayiwa Lala Kuyate a ko jamana gouvernement ko tigi gali kɔrɔ a ko Musa Mara a ko bi ani kiiri tigilamɔgɔw bɛ ɲɔgɔn ye n'Ala sɔnna a ko Lala Kuyate a bɛ yafuma b'a la kɔgɔba n'a ni ɲɔgɔn cɛ mana depuis u ti kalo tile gali san 2025 a ko n'i ye a ta ka lajɛ jalakiw caman ta mɛn ka ɲɛsin yafuma b'a la Musa Mara ma dɛ nazarakan don u ko atteinte au crédit de l'État ne ko crédit de l'État ye jumɛn juru de don n ma kɛ ni i ye juru ta jamana fɛ Ala kana an y'o la an tɛ juru tolu crédit de l'État a ko opposition à l'autorité légitime
la côté ni nazara kanyi oye mami e kwada yaf mabala marabaga kwala OK, opposition à l'autorité légitime. Selon le procureur du pôle national de lutte contre la cybercriminalité, ako akala fasale ba ode yaf mabala mutagata liye jamana ministre korodo wasa de koro fana do ako avocat do abe baro du mali fana na koyi ako ni atagalage la ko ete ale ko ne ka bataki de ayira kabini tukalo ke gale temene ka fomi metalike yaf mabala jamana gouvernement ko tigi gale koro musa malala ko amna ka do berelani o ma depoyi ako ka sanani 7 kera fe ko tiwiti ayira ya abla bolo sanfe kabini jekolo ke nani samba fani mo woni nduri ako obolo okuma de chera dala ko yati ako odisira tigala musa mala ko ni wele kundala amma yaf mabala kitira mo fe senchama ako folo kerami odeye brigade d'investigation judiciaire de Bamako ako ka fara au camp procureur du tribunal de grande instance de la commune 4 ako ka fara obla de kala ko yati cybercriminalité ma uluna na awele kokura ninga sura ka bla manda la ko yati ako ni ata kalage akakiri ujoda me ka be septembre clé mo woni ko ndo samba fani mo woni ndurumo ote biyewa ako dara ko yati mesiga akankui ako jalage nunu ye crédit de l'état de yi opposition à l'autorité légitime incitation au trouble à l'ordre public et publication et diffusion de nouvelles mensongères attribuées à des tiers de mauvaise foi susceptibles de troubler la paix publique. Achara ni bewa aiwa me do OK jamala nyama ko forale ala ta na conteste cette décision ko mako mun malaka alla fasa ula ira ka fo nun ko fo nun ngoni uluma son omo aiwa et cette décision est le chef d'inculpation retenu ko wa ira ka fo jela mun fleka takanishi amo ko ulu ko ne mason ulumo ngala ko yati e kiri ko buna kunka midrika nufuye kachaya minyinte da kana sugala ibi fo bola aya de aiwa watu amtate zara de amina ya rabbi kredilta ay ani fanda be mfaka si tata kredile tata ndente jurta ma jona fe la maka juru jeneko o de here wa samaira ami bro okay o sara de jeneko samaira te zara de jama tuto amona e ga ni dey abe min wuli tasuma kawa mon père Mali bébé ni lele bala ni ni infusé ka jikala ka ke teka unene Jella mon père ngaka mais ani mbo kundo dima te zara mon père am bébé ko kele na sare ni akuma bay e ni do na surprise kilo ni do bien mangani sisan kɔni ye te ko tɛmɛ te zara tew ka te de ye a bi san bi saba bɔ ni te wɛrɛ bɛ nin den n y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin goroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han mɛ min bɛ yen i hakili to a la a bilenma o a jɛma o nin den ye tiɲɛ ye tew ka te sonsan bɔlen bɛ fali fɛ a den tɛ. Jama jara kadua kete zara ye makele ngadanga mena budji Allah farafidenu jara kadua kete zara ye makele ngadanga mena mudunchi ye Allah zara lala kwati samera ni tezara shenfana yi anyo oboy wala amna domingo no ode rubik society wala bi anya foto muna kalango ame kalanta ani o chepe mo vyenyi ba wai wala bi su konana dara kwati kalanta saku koni olu ka baro de wuli mekajo lendo de mu solo ke odola ame kaba la doni ode yi ni fawla ka sora ka kuma di kaba ma nala sona nga keti odo ne to Drissa Dambélé ame fereke Kabla Touré pharmacie dala pharmacie populaire bon no wati kona sugu kon don do ba sugu kon a sumale no folo ba on me débrouiller la on me ya folo bon sagi mun ba mbola do boy États-Unis do boy Chine do boy Londres boro kelen tala quoi wata se Sénégal nu bema bon no wati kona na bon ama do kilomena bosanga école tate ko ena fo folo tugun
don kɔni bɛ se ka na kɛ kɔfɛ bon a tɛ fɔlɔ bɔ tuguni quoi. Ne tɔgɔ Yusuf Damele an bɛ feere kɛ Areda la yan nɔ nin waati in na sugu kɔni a ka suma wagati in na dɔɔni mais sanni dɔɔni bɛ ka kɛ parce que wagati bɛɛ n'a ka sanni kɛcogo fana don o y'a sɔrɔ wagati dɔw la sugu ka teli wagati dɔw la ka suma quoi mais mɔgɔ i mana kɛ cogo cogo i gɛrɛsɛgɛ ye min ye sugu la i b'o sɔrɔ quoi bon salon ne ɲina danfara dɔɔni bɛ yen parce que salon ni ɛrɛ y'a sɔrɔ sannikɛlaw bɛ na salon ni tun sera yan i b'a sɔrɔ yɔrɔ bɛ falen don mais ɲina sanni ka suma dɔɔni quoi bon sɛgɛ kɔni a ka ca an fɛ yan sɛgɛ bɛ se k'a daminɛ 2000 ka taa 3000 ka taa fɔ 4000 5000 la a bɛ na sɛgɛw don quoi a ka wariko nɔgɔya bɛɛ ye bɛɛ ka se ka na sɛgɛ san i den ye quoi an kɔni b'o wele kan de kɛ ne tɔgɔ Usman Kulubali ne ye feere kɛ Areda la Worokuru kɔnɔ alhamdulilayi bon ɲinɛ sugu ni san tɔ tɛ kelen parce que ɲinɛ gɛlɛya bɛ mɔgɔw kan bon mɔgɔw kɔni bɛ ka na mais ni mun nana n'i ye chèque prix fɔ i b'a ye o tɛ sanni kɛ o b'a fɔ n bɛ taa ka na dɔw tɛ segin ka na bon sanniba kɔni tɛ sugu la cɛ yɛrɛ la mais an b'a la tɔnɔ an bɛ ka darimɛ sɔrɔ bon denmisɛnnin sɔngɔ chèque sɔngɔ ale jiginnenba ye 300 k'a daminɛ 300 la mɔgɔkɔrɔba sɛgi minnu bɛ taa kilasi 7 taa kilasi 10 o jiginnenba 1800 voilà hali 700 b'a la donc prix kelen t'a la quoi an bɛ mun fɔ tiɲɛ yɛrɛ la client u k'u jiya ka na an mago bɛ u la bari nin y'a wagati de donc an bɛ dugawu kɛ ala ka gɛlɛya in ba jamana kɔnɔ ala ka nɔgɔya kɛ wariko de don an y'a faamu mais o ka na chèque ɲuman caman bɛ yan nɔ donc an bɛ sɔngɔ jigi yɛrɛ yɛrɛ la ni waati kɔnɔna na ka da jamana yɛrɛ laada kan. Lala Kuyate Samara sisan nin waati in na an denmansaw école minɛsan an m'o de la yaro nka m'o la ayiwa an ka feerekɛla min ko sugu tɛ na Samara o ye waati n'a cogoya ye ko maaw tɛ ka bɔ o yɛrɛ y'o faamu o yɛrɛ y'o fɔ o ye waati n'a cogoya ye o b'a faamu ko gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ o de don sanw cogoyaw tɛ kelen ye kosɛbɛ ni san min yɛlɛmana k'a to lahala min na wa a b'a kɛ n'o ye n'Ala sɔnna Lala Kuyate nin b'a to an ka se an ka maa wele ma kosɛbɛ an b'a fo kosɛbɛ kokura awɔ maa o tuma n'an ye wele bila a ma a bɛna wele jaabi Samara awɔ o la an bɛ kaba job fɔ o la kosɛbɛ ka sanga ni a ka disponibilité wallahi a yɛrɛ ka fɔ a sigikun ye min ye ka se ka information di mɔgɔw ma madama a bɛ baara min kɔnɔna na n'o ye école ko ye o la PDG an bɛ segin ma kokura an ni kalanta o tɔ o de ye pɛnkɛ ɲɛwawa ye kosɛbɛ n'a ka di ye a fɔ sinikɛnɛ an kɔrɔ arabadon yɔrɔ e yɛrɛ fɛ kalanta ye a bɛ se ka kɛ k'an to nin cogoya in na wa école bɛ se ka taa wa. D'accord, il y a question de kosɛbɛ mais avant qu'il y répond voilà parce que ni école beta baranye bleda dɔw de bɛ kɛ je pense que an ka foliba bɛ se an ka ministère ma o la kosɛbɛ parce que ministère ye association ɲɛmaaw bɛɛ wele ka taa réunion dɔ kɛ n'u ye ka u ɲininka difficulté min bɛ yen nɔ ani kibaruya min b'u yɛrɛ fɛ k'a di aw ma an fana k'a lase an ka base ma donc mais ce jour là ministre yɛrɛ empêchera mais an n'a ka secrétaire général an n'a ka cabinet mɔgɔw bɛɛ lajɛlen an ye ɲɔgɔn ye gɛlɛya fɛn kun b'an fɛ an y'a bɛɛ lase ministre ma donc je pense que o gɛlɛya fana à travers c'est-à-dire a ka cabinet n'a ka secrétaire général ninnu u y'a lase a ma bon o réunion fana kɔfɛ tuguni an ka académie n'o yɛrɛ académie de gauche o directrice fana ye wele bila ma an ka foli b'a fana ye donc ani directrice fana sigira olu fana ye an ɲininka kan an ka école la kibaruya min bɛ école la degun min bɛ yen nɔ ni réellement ni rentrée bɛ na kɛ n'an pɛrɛnnen don donc an fana an ka fɛn fɛn bɛ an bolo ni degun don an y'a fɔ ale fana ɲɛna k'a lase a ma kura ye tuguni ka tila ka tintin a kan tuguni donc ale fana ko ko réunion dɔ b'u ni ministre fana ɲɔgɔn cɛ je pense que u y'o lase u ma donc o ye niveau dɔgɔmalaw ta fanfɛla ye o fana hukumu kɔnɔ toujours comme a rentrée ko kuma de don an ye fɛn dɔ fana participer salon de la rentrée universitaire 2025-2026 o kɛra CCB la enseignement supérieur de organiser o fana kɛkun ye mun ye parce que ni denmisɛnninw ye baki sɔrɔ i b'a ye caman bɛ yen nɔ difficulté b'u la k'a dɔn u bɛ fɛ ka taa filière min kɛ parce que u tɛ préparé o kama u b'a to n'u passera u bɛ fɛ k'a dɔn n bɛ fɛ ka taa nin kɛ n bɛ fɛ ka taa nin kɛ donc ɲinan a édition fɔlɔ fana kɛra enseignement supérieur mɔgɔw fɛ à travers la direction générale an ka foliba bɛ se directeur yɛrɛ ma donc an kun an ka association dɔ fana bɛ yen nɔ n'a y'o fɛ APS an participera o la o ye enseignement supérieur ye denmisɛnninw nana
c'est-à-dire état yɛrɛ ka bolofara kun bɛ yen k'o fara privé mɔgɔw kan donc fɛn fɛn bɛ yen ni filière don n'i ye nin kɛ a bɛ nin di a bɛ nin bɔ a bɔ sira ye nin ye an k'o fana bɛɛ fɔ denmisɛnninw ye donc a kɛra fɛn ye faamuyali caman sɔrɔla la donc an ka foli b'u ye kosɛbɛ donc n'an bɔra hukumu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la i y'a fɔ rentrée ko kuma de don n'Ala sɔnna a bɛ kɛ mercredi parce que ministre y'a fɔ a mɛnna bolo ɲɛbilaw kɛra fana a hukumu kɔnɔna la bon i y'a fɔ cogo to jamana bɛ gɛlɛya dɔw fana kɔnɔna la mais bamananw bɛ fɛn dɔ fɔ ni sa bɔra ka bere min t'i bolo i b'a gosi n'o ye parce que olu si ka laɲini fana tɛ a yɔrɔ ye n'u ka laɲini tɛ an min ye ekɔlisotigiw ye je pense que an fana ka se mun an kan ka se k'an jɔyɔrɔ fili hali ni gɛlɛya bɛ peut-être comme kuma kɔnɔ o gɛlɛya dɔw bɛ an bɛna an da don olu la fana ka olu développer donc c'était juste ka narratif fitinin kɛ rentrée préparation ka yɛrɛ k'a fɔ ko labɛn dɔw kɛra ɲɛbila baaraw n'u b'a yɛrɛ k'a fɔ kalan bɛ ta ka bɛn ni donc an filɛ yɔrɔ min na jusqu'à présent an kɔni ɲɛ tɛ fɛn na mun bɛ se k'a fɔ ko rentrée bɛ bɔ a ma parce que hali ni dɔw bɛ kɛrɛfɛ olu ka laɲini fana ka bɔ a ma difficulté fitinin fana bɛ yen mais jusqu'à présent an dalen b'an ka ministre la je sais que c'est quelqu'un qui a la tête sur l'épaule avec toute son équipe an b'a jigiya masala fɛ pour parler fitinin min bɛ sen na pour que difficulté min bɛ olu ka se ka pallier fɛn kana se ka kɛ an ka rentrée la c'est de façon générale je comprends très bien voilà mais ye école do ɲɛmaa ye o ye groupe scolaire université Tubakuru mais e yɛrɛ kɔni fɛ yɔrɔ aw ye labɛnw bɛ sigi sen kan aw ka école la n'a fɔra ko école taga kɛ mercredi aw kɔni aw labɛnnen don wa oui mais min y'an ka niveau fanfɛla ye an kɔni on peut dire alhamdulillah parce que maa fɛn bɛ Tubakuru dɔn depuis 2014 ka na se fo bi ma ni école bɛ ta forcément baara dɔw bɛ kɛ a niveau la an yɛrɛ ka interne la Dieu merci an ye sera ka sigi fo kɛ an ka enseignants an ka enseignants bɛɛ sigira bibi na enseignant bɛɛ ka programme fana b'a bolo emploi du temps i kan ka mun kɛ an fɛ a bɛ yen déjà ka ban avant que na enseignants ka sigi ne ye n ka administration mɔgɔ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan fana parce que n'i bɛna san kura daminɛ c'est important san kɔrɔ i ye mun kɛ i k'o évaluer fɔlɔ n'i ye évaluer difficulté fɛn fɛn yer'o la i b'o difficulté de ta k'a da i ɲɛ kɔrɔ i bɛ sɔrɔ ka solution apporter ka sɔrɔ ka nin perspective kuraw ye mun b'a to i ye baara la yɛlɛn ka se niveau min na ka bɛɛ fara kan ka ta hali bi donc n'i ye o perspective fana bɔ i bɛ calendrier dɔ fana joindre a la c'est important o calendrier de b'i permettre nin kan ka kɛ nin période kɔnɔ nin bɛ kɛ nin période kɔnɔ pour faire un suivi donc n'i bɛ ka suivi fana kɛ ni difficulté min yera étant le leader le chef tu viens en appui à ce niveau o yɔrɔ la donc mun ye an ka administration on est déjà prêt. On n'a pas rentré chez nous, nous on est prêt. Parce que nous, on a cahier bambolo depuis salon. On a dans ce sens entre gouvernement Makono. Gouvernement a partenaire de Andiki Bougan Kosovo, mais tout ce qui est fourniture entre gouvernement Makono. État là, nous, quand on a demandé à Dama Wagatimna, on a ka devoir aimer en ok déjà là-bas. Donc fin fait que Biggie réglé nous, c'est-à-dire même ce qui est question de à photo du registre de black classique non pour que mettre ou ka suivi avec un fin fait que demain négation ou ko barabeka ou ka besoin estimé à la date d'aujourd'hui fin fait mon a besoin estimé déjà à préparer la cadouma. Donc bela comme pour que ka rentrer préparer toujours fana parce que ancien do bambolo fana nous on a les appels des prestataires. Ça a été autorisé. Bon, bébé de vacances qu'on a dans la galère pour que le galère fana n'aura toujours. Même pas, c'est-à-dire une semaine, ancien même administration pour l'enseignant bégan que béolé qu'on a nous borok kelingling douma 100 kilos. Donc parce que amara galère non. Donc on a touché douma. Au fond avec ça baboué, mon fana avec difficulté donc on nous c'est gars aux difficultés quel mois de la fiaille. Parce que préparer toujours kalanga classique non kademsonu kala nisonjala pour que seba mambola ali ala kado froga. Donc pour rassurer les parents au niveau de Tubakuru à la date d'aujourd'hui nous on est prêt pour ne pas dire à 200% à ce niveau parce que maître alhamdoulilah maître ga durutana en flairona étant manga war fo sera folo maître ga durutana
an b'an yɛrɛ alala kɔnɔ o yɔrɔ entretien kɛra tableau min kan ka peinture an y'olu bɛɛ kɛ donc an bɛ foliba lase Michel Alassane Dukure ma ale min jɔlen b'an kɔkɔrɔ n'o ye pour que Mali kalanko bɛ taa ɲɛ tout se dire que fɛn fɛn ye nin activité 2025-2026 à salaire à fond fait nous on est déjà prêt à ce niveau même quand on a des denmisɛnninw ma journée d'excellence la ka sɔrɔ ma taa compétition na a bɛɛ sanna ka bila stocké an bolo déjà là donc an bɛ mun ɲini masala fɛ o ye ka si ni kɛnɛya de kalifa na pour que an bɛ se ka nin baara exécuter san kɔnɔ cogo min na. sama yɛrɛ tubakoro kan ka fo parce que monsieur Kapajov ka kuma b'a jira tubakoro bɛ toujours ale bɛ anticipation de lɛ yanni a ko wagati cɛ donc vraiment aw kan ka fo la. ne k'a ɲininka ale ye association de président ko yɔrɔ tubakoro kelen tɛ o tɔn kɔnɔna na école caman de b'o kɔnɔna na i da sera yɔrɔ dɔ ma sisan k'a fɔ jamana bɛ dɛmɛ min ta ka ɲɛsin école ma ɲinan ta ma da la ni o dira fɔlɔ donc yɔrɔ o tɔ kɔni e min o APP ɲɛmaa ye yɔrɔ tu as une idée sur les préparatifs de ces écoles là. oui y'a fɔ cogo min na n'i ye jamana ɲɛmɔgɔ ye certes i yɛrɛ ta i b'o ta ba la mais maa min fana bɛ n'olu darila ka jamana ɲɛmɔgɔya kalifa la olu fana ka degun y'i ka degun de donc o degun kelen kɔnɔ an b'a fɔ an ka ministre ye komi ale kelen tɛ wariko de don parce que n'i y'a dan n'ale yɛrɛ ma an n'a ye sigikafɔ caman kɛ jɛkulu baaraw la ɲɔgɔn fɛ maa min don ka Mali kalan la taa ɲɛ a ka d'a ye kosɛbɛ ni wari min kan ka di ekɔlisow ma bi bi in na n'i y'a kɛ ministre yɛrɛ bolo n b'a f'i ɲɛna san b'a sɔrɔ an t'a ko kɔnɔna la mais ale fana bɛ yen ni papiyew kɛra wari bɛ ta ka di min fana bɛ wari baara kɛ donc komi jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ toujours an bɛ weleweleli lase o ye an ka partenaire min bɛ yen nɔ n'u bɛ ka juru don an ka ekɔliso tɔw la u ka jateminɛ kɛ hali bi u k'a dɔn ko jɛnatigɛ an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ fo k'an se lahara donc u ka juru kɔrɔ b'u la u k'a la n'u bɛ se fana n'u ka se ka ɲinan fana u sauver tuguni u ka kaye juru dɔw la toujours o problème de bɛ yen parce que olu dɔw fana bɛ k'a fɔ toujours k'a fɔ ko wari kɔrɔ ma sara u tɛ se k'a di donc o gɛlɛya bɛ yen n'olu fana bɛ taa ta mɔgɔ wɛrɛ fana bolo n'a espèce t'u bolo on comprend très bien mais toujours an b'an da ma kasi an ka autorité de la k'a fɔ u bɛ ka baaraba kɛ hali bi parce que n'i yɛrɛ an bɔra ka 22 septembre fêter tout récemment u ye forme fourni nous sommes réellement en guerre fo mɔgɔw k'a fɔ nous sommes réellement en guerre et on comprend la situation réelle mais u fana ka jateminɛ hali bi u bɛ se ka jateminɛ min kɛ ka solution dɔ ɲini rapidement n'u bɛ se ka dɔ sɔrɔ sankɔrɔ min wari bɛ yen hali courant min banna sa n'o ma sɔrɔ mais sankɔrɔ min bɛ yen nɔ n'u bɛ se ka lajɛ ka dɔ sara o la joona je sais que état toujours volonté b'u la mais n'an jɛra k'an fanga fara ɲɔgɔn kan yanni rentrée in cɛ u k'a lajɛ c'est l'état ils sont des magiciens ne b'a fɔ ten parce que état fanga min bɛ taa la n'a a décidé ko caman bɛ se ka kɛ donc an b'a ɲini hali fɛ u bɛɛ u ka ekɔliso ye ko jateminɛ k'a lajɛ u bɛ se ka mun kɛ toujours parce que n'i ye insécurité kɛlɛ cogo o cogo ni denmisɛnninw kɛra u ma don kilasi fana kɔnɔ olu fana mɔgɔ wɛrɛ bɛ se ka taa mɔgɔ jugu bɛ se ka taa dugu la ka taa ko wɛrɛ kɛ u fana ta kɛ bandidenninw y'an senkɔrɔ donc an b'a ɲini ala k'an kisi o bɛɛ la u bɛ ka caman kɛ mais toujours serifu la an b'a fɔ cɛkɔrɔba yɛrɛ fana k'an dɛmɛ a la kosɛbɛ a fana ka dugawu kɛ jamana bɛ se ka basigi wari ka basigi parce que guerre filɛ nin maa si tɛ s'a kɔrɔ donc fɛn fɛn bɛ a bɛ ta ka ɲɛsin n'an ala yɛrɛ bɛ ekɔliso ko kuma fɔ an b'a fɔ an bɛ taa don kilasi kɔnɔ parce que mɔgɔ dɔw de bɛ yen u b'a to an bɛ sunɔgɔ dugu bɛ jaa an bɛ taa baarakɛyɔrɔ la an yɔrɔ bɛ ka sécuriser mais n'a fɔra ko wo n'an ma an bɛɛ b'an yɛrɛ ɲini i da tɛ se ka don kalankɛ kuma bɛɛ la nous on comprend un peu réellement leur position mais toujours an bɛ se ka ɲɛsin olu de ma jama bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la u se ye fɛn fɛn ye hali bi u ka kan ye Mali kalanko yɔrɔ la o ye ka kuma an ka association ni maa wɛrɛw ka association parce que an bɛɛ ka laɲini de ye kelen ye yɔrɔ la Lala u bɛ tubabu ne ka président ɲininka sisan a kumana a ye nin ye plaidoyer ye ka ɲɛsin jamana ma o ma fɛ ka min fɔ mais yɔrɔ a yɛrɛ ka hakilina na le fait que subvention ninnu ma sara est-ce que a tɛna rentrer impacté au niveau secondaire de façon générale. Bon, je dirais pas ne fɛn dɔ fɔ école privée état ka partenaire fɔlɔ de i bɛ école privée de hali ni état ma ka wari sara il est capable ka taa ka bolimafɛnw feere ou ka taa ka so dɔw feere ka ɲɛsin ekɔliso gestion ma ekɔlisotigiw ba tellement ka jamana dɛmɛ a ka d'u ye c'est à dire ne m'aw dɔn u ka biens u bɛ taa feere toujours parce que pour eux investissement sugu dɔ de fana don au moins ka se ka denmisɛnninw ka fourniture ninnu a dɔw bɛ déjà u sera ka solution sɔrɔ fourniture la o bɛ yen nɔ donc c'est pour dire que fɛn bɛɛ ye an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ an b'a dɔn on veut aider l'État aussi on veut réellement aider l'État dans ce sens o de don donc
mɔgɔ fɛn bɛ se ka hakilina ɲumanw d'i ma ka taa partenaire kuraw fɛ banque mɔgɔw b'o la c'est à dire maa ɲuman wɛrɛw fana b'o la i bɛ se ka dɛmɛ fɛn fɛn kɛ ka ɲini ka i ka rentrée préparer je sais que mɔgɔ caman y'a kɛ dɔw fana bɛ i b'a ye fondamental b'u bolo parents dɔw bɛ na wari min sara o wari b'u permettre fana ka se ka rentrée fana début préparer donc i b'a ye hali o la u ye leçon modèle dɔ di déjà ka ban je pense que o partagera bɛɛ ɲɔgɔn cɛ an yɛrɛ a di an enseignants bɛɛ ma parce que état yɛrɛ a demandé ka baara kɛ n'o de donc o leçon modèle in déjà a dira enseignants bɛɛ lajɛlen ma a b'an yɛrɛ ka tabiya culture ninnu de kan an ka tabiya ninnu patrimoine ninnu donc c'est important ni di i ka tabiya dɔn a bɛ dusu don adamaden kɔnɔ i ka patrimoine culturel n'i y'a dɔn a bɛ i permettre i kan k'i sen da yɔrɔ dɔn i kuma fɔcogo i ko kɛta i b'a dɔn i ka jamana kɔnɔ a bɛ toujours jamana de dɛmɛ ka ceinture serrer toujours donc olu kɔni an y'a partager an ka groupe bɛɛ kan et puis enseignants fana an b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ k'i approprier a la au moins cours ka se ka démarrer le premier comme ministère y'a demandé cogo min na. ayiwa Lala dɔ bɛ bolo wa. awɔ Samayɛrɛ o yɔrɔ la an bɛ ɲininkali min kɛ ni kalanta kɔni fɔra a bɛ jaabi ɲuman de fana ko fɔ an y'a ye k'a fɔ salon groupe scolaire Tubakoro jaabi ɲuman sɔrɔ olu bolo kimɛnniw bɛɛ lajɛlen la yala ɲina ne bɛ fɛ k'a dɔn monsieur Kaba Diop yɛrɛ b'an bolo yan ale ni a ka cɛdenw kɛlen don ka fɛɛrɛ jumɛnw sigi sen kan yaasa ni résultat jaabi ɲuman minnu sɔrɔla salon o jaabi ɲuman ninnu ka continuer ɲina nka dɔgɔ fara o kan an kana jugo duguma kosɛbɛ o fana ɲininkali diyara kosɛbɛ an ma profiter toujours télé Cherifula fɛ ka yafadeli kɛ parents dɔw fana ye parce que n y'a fɔ cogo min na Tubakoro an ye Tubakoro dayɛlɛ an m'a kɛ i b'a fɔ komi commerce sira n delila k'a fɔ fana tuma caman b'a répéter ekɔlidenw tɛ commerçant y'an bolo client tɛ quoi en un mot je veux dire ekɔliden tɛ client Tubakoro la parce que dɔw nana test kɛra u tun bɛ fɛ ka na Tubakoro la test kɛra u ka test ma ɲɛ donc u bɛ fɛ ka classe min kɛ an fɛ an y'a yir'u la k'u tɛ se ka kɛ a kɛra dusuma-kasi y'u bolo parce que n'e nana k'e bɛna don an ka classe scientifique la n'a niveau t'i la an b'a f'i ɲɛna an bɛ orienter ka t'i bila yɔrɔ wɛrɛ la défaut min fana bɛ den na ka o fana f'i ɲɛna pour que i bɛ se ka cette solution min kɛ ka correction ɲini o la donc caman bɛ yen u dɔgɔyama ta ka s'an ma mais nous on comprend parce que dans la vie il faut toujours s'assumer an bɛ excellence de kɔ mais n'i taara formation kɛ fan wɛrɛ fɛ ka na k'i bɛna don an ka groupe la donc n'i ka niveau man ɲi o fana an ka devoir de k'a fɔ i tɛ se ka don an ka classe hali ni milliard b'i bolo i bɛ na an bɛ n'i ka milliard lasegin donc an b'a profiter Cherifula fɛ k'o f'u ɲɛna donc n'an bɔra o hokumu toujours kelen kɔnɔna la an y'a fɛ Tubakoro c'est toujours cultiver l'excellence si c'est cultiver l'excellence fɛn ɲuman in don parce que i bɛ se ka bâtiment ɲuman jɔ à des coûts de milliards mais n'i ma enseignant ɲuman sɔrɔ a ma nɔgɔn i mago bɛ résultat min na i tɛ se k'o sɔrɔ mais n'i ye enseignant ɲuman fana sɔrɔ n'olu ekɔliden fana ma motiver davantage i mago bɛ résultat min na i t'a sɔrɔ donc chaîne dɔ de don bɛɛ bɛ tugu ni ɲɔgɔn na donc moi étant le leader ne ka jateminɛ bɛ boli nin bɛɛ de kan administration ka baara ye min ye bɛɛ b'i ta dɔn olu ka suivi ye min ye ka se enseignant ma o fana dɔnnen bɛ enseignant fana ka suivre ye min ye ka ekɔlidenw fana tɔpɔtɔ o fana dɔnnen bɛ an fana bɛ se ka mun jumɛn kɛ o ye k'u motiver toujours parce que ni ekɔliden y'a dɔn depuis san daminɛ dɔw yɛrɛ bɛ Tubakoro choisi parce que u b'a dɔn Tubakoro la n'i ye kalan kɛ ordinateur bɛ d'i ma n'i ye kalan kɛ i bɛ se ka moto sɔrɔ n'i ye kalan kɛ i bɛ nin sɔrɔ carreau sugu bɛɛ bɛ na donc u b'a fɔ diyagoya k'olu bɛ ka don Tubakoro la ni o dusu kelen bɛ na u bɛ continuer kelen de la donc an ka zone d'excellence a minimum gouvernement de la ça c'est 15 millions san o san c'est pas possible a préparation ni carreau fɛn o bɛ di parce que an b'a kɛ de façon an ka olu bɛ fan o fan an bɛ ba fara ɲɔgɔn kan ni gouvernement de la 15 millions de donc an bɛ fɛn fɛn kɛ donc forcer résultat bɛ bɔ o kɔnɔna la parce que ni e ka classe d'examen ni denmisɛnninw bɛ yen nɔ n'i ma leçon ta surtout nɔgɔmani ninnu na nous on joue pas avec ça nɔgɔmani na i bɛ na n'i ma leçon ta i bɛ puni de et puis mɔgɔ fana b'an bolo lui son rôle c'est le superviseur général donc enseignant bɛ ni les classes d'examen surtout i bɛna n'i ka leçon préparation de ale b'a lajɛ donc ni erreur min b'a la ensemble vous corrigez ensemble i bɛ don n'o ye et après ces mêmes enfants là monsieur kɔfɛ fana on les interpelle k'u ɲininka est ce que monsieur ka kalan a bɛ ka faamu ni difficulté min bɛ n'u y'a fɔ on trouve toujours des solutions à ça donc pour dire que ni souvent mɔgɔw n'an ko test on a fait 100% bɔra wari mɔgɔw minɛ les classes scientifiques ni dabaliban ko t'a la o ne balimamuso c'est à dire n'a fɔra 1+1 c'est connu d'office o depuis 10 ans nous on est sélectif i kan 10 ans i bɛ taa classe scientifique kɛ mais n'i ma i bɛ taa classe wɛrɛ kɛ donc min b'i permettre i kana taa temps perdu mais n'i ta wari diya fɛ k'u bila n'u ko u bɛ taga test kɛ i b'u bila ka taa après u bɛ taa terminal fana kɛ c'est à dire u t'a dɔn u bɛ t'u yɛrɛ ka temps perdu an tɛ sɔn o ma
donc même dans son défense nous on a qu'à voir faire parce que comme il a fait le couture fana bambolo faire santé de couture de ça dit ami il a fait le profil la niveau la nous c'est la banque sinon deux nous ga niveau ma faut na donner température ta couture de pas 3 ans que il est au camp bala bonanga bala donc il va faire par nous on t'engage ta là deux sanglin que drone ou modèle simple nous baisser ka bekure ko ga du finol de ba bekala pour bekala remercier témoignage chama bambolo aywa donc tout va ensemble nous souvenir c'est-à-dire depuis on a ambi ala qui ka donati que préparer ka dima faut qu'il demande qui il bo ka niveau universitaire là donc il va c'est université fa là avant qu'il gata université là comme il a fait comme na enseignement supérieur baram que avant tout va nous on le fait chaque année parce que département créa camarade de nous demain tout ce qui est le développement personnel en eux la prise de parole en public nous qu'on demande car ça est bon c'est important c'est vrai donc ça demande de l'argent mais toujours nous collaborer dans faire créer donc c'est ça un peu l'ensemble de Tubakoro c'est vrai c'est ça ma fera et kabay ngamina odei et samen nana alibian samati ko sebe yoro dobe monsieur Kaba Job il faut le dire ni brabo ngono yoro dobe ni samen la ko ete kalan kemandi donc yoro do fana la kana balabi yoro et monsieur Kaba Job e refe jamna nyama ka ngunde ke pour que démissionno ka hake mino ka kalan yi o ka se ka duma ben en fait comme sécurité c'est quelque chose qui est un peu complexe mais la façon dont on suit les actualités aussi autorité mo barala au niveau la Kosovo maintenant kalan fana il pas donc à béfier doit qu'on fana parce que dans le fana kalan que ministre y a fait tout le ministre fana va département mo beninga glambe fa beka lasi mais nous le mot de la c'est ministre ni bego ministre makaka ministre fana baraka ne gata fa nyama et président de la République mais moi la connaissance à la date d'aujourd'hui quand même jusqu'à présent salon un document là sur amoye parce que moi je dois donner comme il y a fort bon a dit comment cela va dire là nous faisons ensemble mais je pense que tu n'as qu'à impacter parce que nous écoute à la de façon générale n'a impacté qu'à beaucoup ça mais n'a impacté moi je pense que c'est la solution sur là nous on a occupé la population fait en bas faut aussi la mort la nous mais c'est comme on a hébergé autant qu'on parce que quand on a voir code et surtout en ASI au commune comme là mais ASI au commune on a condamné bien femme donc on a condamné nous d'autres to avec un remarque solution donc fin fait bien c'est état final de mettre dans ce sens que nous pallier à ce problème là moi je pense que chacun doit œuvrer dans ce sens c'est important on doit mettre le Mali c'est-à-dire de faire dessus de tout c'est important. Difficulté de tout on a fait comme Maliko, c'est-à-dire tout le reste on doit faire profil bas et faire face à ça. À l'intérêt international. C'est important. Albi yoro la sana ngabui anda sera samia kuma sesano mais samara anya ka fo école taku annonce keli anya bala ka fo école karamu ko chama fana uluka jekulu wille no ka fo barablaw ko fe ko ulu boloda o Kaba Job yerebe o yichugudi. Je pense que remettre une langue faut le parce que c'est nos partenaires déjà nos luttes en faire anti public et privé beaucoup là donc comme il y a faut remettre trop il y aura l'ici de Bora enrôlement je pense que Jamana Kodedo magnifique bébé fili mais ni fili la fana ya donc il faut la c'est que Jona il a solution car je pense que c'est mieux à ce niveau mais au fana parents le don ils ont des obligations vis-à-vis de leur famille bon comme il regarde faut la nous chama ba bor ko lu ko ku a ni état fait état qu'on a ici la lu à disposition avant que organique ou kumara amena make mais comme à kerasi a donaka kelendo je pense que mettre do fana faut kubuna enrôlement ku a système kura bala pour que le couple là au droit qu'on a la alibi parce que nous comment dire les écoles catholiques de bam c'est la forme certes ou ka surtout là mais nous va faire notre journal là juste quelques jours la foco à la barca la voir ressortir na ferme mais le système croix blanc en place je sais qu'elle note déjà enseignant parce que c'est un exemple avec même de Taïba Sarawa Binani mais nous dans la santé va sera au Douma même côté performance à Maya déjà
il va se faire fana comme ça la retraite m'a déjà qu'avant retraite fana Thomas Jean donc nous fana chuter tout salaire là ça va jouer sur ça va facteur ka bon donc fait tant que une difficulté avec ça empêche les gens même de c'est-à-dire d'être eux-mêmes et d'être productifs à ce niveau mais toujours l'État a la solution niveau de fort toujours l'État a la solution on leur fait entièrement confiance et on sait que c'est des gens où ce qu'ils fana parce que nous comme c'est ça va sur l'école catholique on tobe kunchana parce que l'école catholique fana faut reconnaître une affaire bon parce que ya so bébé état ici no lube prime fana mine mogola tout fanato au Nyanake donc nous flawer facteur là je pense que décliner à tel là c'est la sans mentir la monde d'année de son année de badon et je remercie vraiment le ministère dans ce sens ça fait falano à ces amis nous farano à Oling on a fait parce que on a fait mener badon nous on se que l'enfermer de du Chili donc le savez la masse à que on a folie bu amo douda ku albi ça dit pour parler non à la solution car la rapidement c'est toujours même Mali car ko nyeta là c'est ça notre priorité pouvoir et la prospérité de l'école malienne la biprouvité et kaba job école comme ma basi ka foko atara kaba et amuni demoiselle entrant on to ko école là ça ku ça un karusa on voici ça et école d'embession à kramwa katema ali amasaka voici ça et un message de sensibilisation aux enfants au début de cette nouvelle année académique c'est important à ce niveau parce que Manichon me fait fort. Ni école Tara, moi-même étant comme je te l'ai dit, le président directeur général de l'ensemble des écoles Tobacoro, n'erebe tami vraiment qu'à passer classique on a bella, qu'on a fallu qu'à foulikuye, que vous rappeler en tabiaoula, ou badon mais que vous rappelez tout. Et surtout faire le fanade d'enseigner de bromor que vous rappelez au fond de non. Si vous êtes 30-40 personnes aujourd'hui, au bébara d'où les représenter. Chacun représente l'image de sa famille. Donc il nous manquait, il y a famille, il y a corps là, il manque il y a famille, il y a corps là. Parce que surtout ceux qui font les classes d'examen, depuis même à Foulona, ça est fin de remis à 9 mois de dos. Mais les jours fériés, voilà, congénier, tu vas te retrouver à 6 mois. Donc on bêta depuis à Tadou Foloré. Parce que nous les sommes là, ça fait tant de boulot. Finalement, tant de gens avec pas de droit, ils sont de Tchad. Donc nous, t'as que la veka, et nous motivons avec ça souvent. Tu sais de la fin de faire la classe de Ronala. Nous, on a classé à la Drongo, on m'a fait un rapport. Par rapport à cette année, nous classons à Fracor de Tobacoro Djagaï. Je ne sais pas si vous comprenez. Ça dépasse au niveau chitera donné. Nous sommes à classer de l'heure avec Djagaï. Parce que ni dans la calangue, Dynamora était passé. Donc, on était passé à deux soirs avec classe sur Djagaï. Je vous assure, tellement que vous marqué. Après, véritablement, on a fait le fait. Après, vous avez un classique de Djagaï. Tu vas bien, on a passé à Djagaï. Je me dis que ça veut que nous, faut ils ont compris que le sur Djagaï. Donc, il faudra sensibiliser les enfants dans ce sens qu'à fin, il faut vous marquer. Moi, je dis, mais nous, à tourner avec Tania Ouma et Tango Forêt. Et de temps en temps aussi, qu'à passer classe qu'on a là, de s'imprégner un peu par rapport à tout ce qui se passe. De leur motiver, c'est très important. La motivation, si ça manque dans la vie d'une personne, c'est tout un problème. Et bien, il y a un schéma de Doukoro. Il y a supposons qu'à boire qu'à tabamako, à sera certainement ibadon. Mais nous faire la terminer fana, quand fait couler la série la sera ta fana, le temps perdu d'ailleurs ibadon. Donc nous le temps nous connaissons le rapidement plutôt. Donc ça c'est important d'avoir la motiver dans ce sens. Libéral on doit refaire la suite à mes camarades que enseignant fana toujours. Parce que enseignant au niveau de la refaire un fait non. Ça, le principe, c'est clair pour tout le monde. Nous rentrons 7h45, 7h45 ans enseignant sur le classique. Nous, madame, dans ce qu'on tout Kenama. Ouais. Et nous, le cours de tout Kenama. Parce que nous, on ne peut pas comprendre. Ça va la principe. Alors, effectivement, nous devons là. Mais quand il faut aller tout chana, nous appelons sur la une kera. Mais tout fait, excusez-vous. Alors, fait une famille, ça dit fin flaré donc. Nous allons bien à dîner quand on a offert.
parce que une fois amitage docteur la bora kala donc du coup ne be bodona je préfère kala ansigi au fia ka arma kono o va ça ka foko ni afo mena ni masegana o be ala madia ko de passer moi je me dis que ni fandi da kono kan akel donc en fana kan wulu so mara fe kana go la bari kan do 7h45 de e ma boy fait 7h ni ga ro ka ja c'est pas possible parce que c'est une minute à donc c'est un peu compliqué donc même souvent en fana ça dit il faut toujours anticiper une fin de soukoune moi je regarde de quand la taille mais même de je cherche quelqu'un de mouli de me mettre à la tête sur moi je fais tout ça parce que nous m'avons dit à quelle heure là mais l'impossible de tu ne donnes pas que là ni à présenter responsable là bas femme mais quand tu retardes la gare cadeau était dans fait il faut que baradon que le qu'on toque il taille marché il marché moi ça n'a pas fait tout le monde parce que ça on va pénaliser à cause de toi dans le monde c'est que mais fana na jonare parce que en ala madone o bra ça mais fana kala donc fana c'est une obligation pour ta éducation fana kala le principe de presse ça peut faire mal de départ à glaru de la maison compris oui alors ce principe de presse aga warta na la barkala en fana ko tanyen ko nga wol sola ni mana ni das horayte do bana kaba dili exigence fana exigence c'est vrai mais tubakoro masugu bedde ma on fait bena parce que un tableau de yuru là au tableau ne kama ils ont choisi tubakoro c'est très important mais bolo besegrons sans clair il va au soko donc c'est très important c'est très clair voilà regarde quand on regarde tout comme là en fana avec école donc avec tout comme c'est très important bala sera même c'est que jabu wati le ki sense wallahi wati namijo mais quoi faut c'est kaba makokura kora fo check ma foka wal nimando ka disponibilité la tugu aka e korofo tugu nununa nga jëm kan kunche d'accord ni jamata comme il faut toujours moi je vais toujours rester disponible monsieur le fulane wole aywa jaranye malika ko ni ko ne wole me ko la mabla o jaranye kaba parce que ala ko nga yon laban fana ke ko ni uniforme yon décalé comme administration mo ko do donc ni mbora men clé na to yon de fana ke kala toujours mercer ka fa de blanc place est-ce que beaucoup de fana parce que le ministère a dit ordre de Baumau mais ordre de la premier ordre de tu dois exécuter parce que tu es un partenaire donc toujours de la découverte non ni c'est qu'à bon parce que c'est juste jour J-2 voilà moi dans tout donc vraiment à monsieur Fula faut télé flebra bela jelen au mere al biala ka bolo nga ba e ka fo dem sonu na ko bu akila na la sona ni ko bano men ko to kuma ga na la ko tout le mois quand même on se la fait ko bané le premier donc bebe ni seri kurate mumbolo seri kurate jagwa ika kolembe ika tauko finin korombe ika tauko samara korombe ika tauko ki préparer gana awol sola na sona ki blague là déjà ko awol taraka ba nous on est prêt aussi à recevoir les gens on est vraiment on a hâte de les recevoir wakati man don se ni recevoir ami dem gagunje ko sebe ayo samara ameka ba jofu yere fo ko sebe aka disponibilité là toujours et naya wele sangani wati abi boli kana wele jabi o ba yira ka fo mali kalanko alisa akada ile akatanye o be fe ku jeni yoro fi mali kalanko la naya fo samaira amu kwa nyema ba yere fo ni o monsieur Alassane Doucouré maraka ke fama afana ko ni maraka ka kalanko tete nga o maka Alassane Doucouré de ayo ayo te fe ngara ame maraka ke fo atuba kura ka be fo ni yoro ya tuba ko be fo ni nanyo li fo samaira ame groupe scolaire tubakoro yere a karamogo na école de ambu befu ka fo mi sankra mi joto fleni ame do ke ala ka ke here école do be mani école metru yere adam mena here la ala ka kunche here c'est tubakoro yere sa ube jabi mamundi alsa ala ka do fara o to ya kire na samaira amala me ba jakulu fana fo maliko kan fen tum sigile no jawara ni koroni sanga ngon nana amu fuka fo bi ko ni ani ka ba job de kuno nyogombulu o akwani amno kunche ni yore na ngani ala yeshini rana ndali no ala mnyogon soro ni kene kelingani wati kelina ni ala mabashi were kana lala kuyati
ko ni jiriba ɲana a bolofɔlɔ bɛ caya tubabu ta kɛ m'o ye fɔlɔ bɛ hippodrome na filanan bɛ jalakɔju koɲumani sabanan u bɛ sira kɔrɔ ba kɔfɛ u b'a yira fɔ ko ni bɛ fan o fan fɛ donc ni mako bolo u b'o sɔrɔ yen o la ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka monsieur Kaba Job fo a ka disponibilité la ka ɲɛmaayaso fo ka karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo Ala Kuyate k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn waati in na an bɛ Masina kaw fo kosɛbɛ Seyda Umu Jara Seyda Umu Koyita kana Umu ya Jara mais a tɛ se ka ba Jara fana na basi surtout ka foli belebele la c'est administration fana ma ni y'o bɛɛ fo la préparer mais ala sɔnna a kɛra de a b'o bila jeli a bɛ dun de Tijani fo kosɛbɛ fana denbaya bɛ wula k'a fɔ ni Ala ma basi kɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini bi ta an b'o bila nɔrɔ n'Ala sɔnna voilà ka sini fara amina ya rabi amina ne Desara de ka kɛnɛya ani lafiya sabati bɛɛ lajɛlen farikolo la a ka di kojugu ni ne bi yan gɛrɛn baro bɛ ɲaga wa bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛ walawala n'u ye ne min kaban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya ne ko jɔn de star yɛrɛ mais aw ka kuma ka ca sa ne de ye star ye ne ka di wa n bɛ dumuniw timiya ne de ye Lɛzara ye ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛ tɛ k'aw to ne mini na a b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ aw yɛrɛ fɛ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don tomate concentré Zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de star n'aw ko dumuni sanuman caman a ye tobiliko la sanbalaɲɔgɔn sugandi n'o ye Zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ Mali feereyɔrɔ bɛɛ Zara ye Nouveau Soleil SARL ka produit dilannenw ye